Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. L'ouverture du FESPACO par les premiers ministres du Mali et du Burkina Faso. Un vibrant hommage rendu au Mali. Centre national d'appairage orthopédique du Mali, l'exercice budgétaire 2023 arrêté à 1,230 millions 13 354 francs CFA en recettes et en dépenses. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information. Comme je vous le disais dans le titre, la 28e édition du Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou, FESPACO, s'est ouverte le samedi 25 février 2023. La cérémonie d'ouverture consacrant l'ouverture en enregistré la présence du Premier ministre du Burkina Faso et celui du Mali, pays invité d'honneur. Le chef d'orchestre des opérations financières qui vont permettre à la transition d'atteindre ses objectifs et développement n'est personne d'autre que le ministre de l'économie et des finances, Alouseni Sanou. Le montant total de l'argent qu'il cherche pour l'année 2023 s'est élevé à 1409 milliards de francs CFA, dont 50 milliards de bons infra-annuels. Ce montant déterminé à partir de la loi Finances sera mobilisé à travers 27 émissions de titres publics, dont 2 par syndicat. Le norme déficit contesté au budget de l'État pourrait ainsi être bouclé. Aussi cité dans les titres, dans le cadre de son visite en Ouagadougou, Burkina Faso, le Premier ministre malien Dr Choguel Kokala Maïga, plusieurs accords et coopérations ont été signés par le plan sécuritaire. Aussi cité dans les titres, dans le cadre de son visite en Ouagadougou, Burkina Faso, le Premier ministre malien Dr Choguel Kokala Maïga, plusieurs accords et coopérations ont été signés sur le plan sécuritaire et humanitaire. Concernant la lutte contre le terrorisme, les deux pays ont appelé à une synergie entre les différents pays de la sous-région. À l'issue de ce déplacement, ce dimanche 26 février, le ministre burkinabé délégué auprès du ministre des Affaires étrangères et chargé de la coopération régionale s'est exprimé sur les avancées auxquelles sont parvenus Ouagadougou et Bamako. 4 pays africains, Madagascar, le Mali, le Maroc et le Soudan du Sud ont fait évoluer ces derniers mois leur vote sur les résolutions de l'Assemblée générale de l'ONU concernant la guerre en Ukraine. Jeudi 23 février, les Maliens ont ainsi voté contre un texte condamnant l'intervention militaire de la Russie. Depuis un moment, la pyramide du souvenir de Bamako fait preuve de programmation d'activités planifiées avec professionnalisme en réactivant la mémoire nationale à travers des acteurs et témoins ayant contribué à l'édification de la nation malienne.
Au cœur de l'aéroport international Modibo Keïta Bamako Sénou, une importante saisie des vignettes contrefaites a été faite en date du vendredi 25 février. Il s'agit d'une opération menée par les douaniers déployés au sein de l'espace public. Le 24 février 2023 s'est tenu au Centre national d'appairage orthopédique du Mali, CNA-OM, le 21e session ordinaire du Conseil d'orientation et de la dite structure au titre de l'exercice 2023. La cérémonie d'ouverture a été présidée par M. Souleymane Traoré, représentant le ministre de la Santé et du Développement social. Le médiateur de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO pour le Mali, l'ancien président nigérien Goodluck Jonathan, a clôturé le mercredi 22 février dernier une visite de 72 heures à Bamako. Et pour finir, au moins 13 civils ont été tués et 3 autres blessés lors d'une attaque d'hommes armés contre le village de Kanibonzon au centre du Mali, ont indiqué vendredi des témoignages concordants relatifs par plusieurs médias locaux. Mesdames et messieurs, ainsi s'achève ce flash d'information. Merci à vous pour votre aimable attention. On se dit à la prochaine, Inch'Allah.